bisimilai malati ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye juma ye novembre kalo tile 27 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka da tulo kan o dɔn o de ye k'a fɔ Kucala a yirala k'a fɔ maa 2 kɔni bɛ yen nɔ olu fatura maa 4 fana kɔni bɛ yen nɔ olu joginna ka sababu kɛ kulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o dafirila ni o maa kofɔlen ninnu ye ayiwa kibara minnu sera ma olu yɛrɛ na k'a fɔ ko nin kɛra min ye novembre kalo tile 24 ye ko Kucala kin dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Kulikoro ye ko maa dɔw de kɔni bɛ olu ka baara ye ka taa kulu la ka taa kabakuru kɔni bɔ kulu la k'a kɛ kamiyɔnba kɔni kɔnɔ ayiwa ko ka olu kɔni to nin baara in kɔni na ko min ye ni kulu in ye k'a dafirila u da la a ye tuma min na kulu in kɔni dafirila u da la maa 2 bɛ yen nɔ ale fatura maa 4 fana kɔni bɛ yen nɔ olu joginna kosɛbɛ ayiwa ci fɔlen Kucala ɲɛmaaw kɔni ye olu senfa kosɛbɛ ka se nin yɔrɔ kofɔlen in na ka taa jateminɛ kɛ ani ka kangarimada ko maaw ka min ye nin kabakuru bɔ ye nin yɔrɔ in na ko ka baaraw jɔ ko sabula ko don n'a nata ko tiɲɛni bɛna bonya ko ni baaraw kɔni ma jɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ san maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra ji kasara kɔni na ɲina ko baɲumankɛ tɔn dɔ kɔni bɔra ka na dɛmɛ kɛ o ma kofɔlen ninnu kɔni ye ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko novembre kalo tile 25 kɔnɔna la ko nin ye baɲumankɛ tɔn dɔ de ni ale tɔgɔ Caritas Allemagne et Espagne ko olu kɔni bɔra k'u senfa ka taa dɛmɛ don maaw ye maa minnu ye garijɛgɛra ji kasara kɔni na ɲina ko kɛrɛnkɛrɛnnena maa minnu kɔni ye ni dɛmɛ sɔrɔ ko o ye san komini maaw ye ani da ale ni ɲaso komini maaw ye olu de kɛra ka nin dɛmɛ ninnu sɔrɔ ayiwa an b'a yira la maa minnu kɔni garijɛgɛra ni ji kasara na ko olu kɔni bɛ taa maa 300 ani 500 ni 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na dɛmɛ min donna ni makofɔlen ninnu ye ko o kɔni musaka bɛ taa bɛn fo miliyɔn 56 kɔni ma ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ni dɛmɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ɲɔ malo ani sukaro ko ani tulu ani sange sulen sosofaganaji na a n'a ɲɔgɔnna caman k'a di ni makofɔlenw ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ ni makofɔlen ninnu tɛ maa wɛrɛ ye ɲinan samiya la ji ye tiɲɛni don maa minnu kun k'u ka foro an'u ka sow kɔni bɛɛ tiɲɛ o makofɔlen ninnu de kɔni ye nin dɛmɛ in kɔni sɔrɔ ayiwa maa minnu kɛra sababu ye ka nin dɛmɛ kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin tɛna kɛ u ka dɛmɛ kɔni dan ye ko don n'a nata la u bɛna dɛmɛ wɛrɛ kɛ ni makofɔlen ye walasa u dusu bɛ se ka sumaya cogo min tiɲɛni min kɛra u ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Kuluba ni a ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ baara kɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ kɔni na ayiwa kibara minnu sera ma olu yɛrɛ na k'a fɔ ko novembre kalo tile 26 kɔnɔna la ni an b'a fɔ ma palais présidentiel ni ale bɛ Kuluba n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka baarakɛyɔrɔ ye ko ye baarakɛmɔgɔ caman kɔni bɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ kɔni yer'o la o hukumu na ko ɲɔgɔnyeba dɔ tun b'u bolo ni o ɲɔgɔnye tun bɛ n'o o ɲɔgɔnye kɔni tun bɛ kuma lakana tagabolo kan an ka jamana kɔnɔ ko o baaraw kɔni bɔra a ma ko ka bila don wɛrɛ la wa min yɛrɛ kɔni ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra ni coronavirus la k'u bɛɛ lajɛlen bɛna furakɛ ani maa minnu bɛ yen nɔ n'u gɛrɛla ɲɔgɔn na ko u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'u ma bana in kɔni sɔrɔ ko ani min yɛrɛ ye palais kɔnɔna ye ko fura bɛ ka kɛ yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na walasa banakisɛ in bɛ se ka tunun cogo min a kana na cari ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan hali bi coronavirus bana kɔni kunnafoniw ko don minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu n'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ ayiwa o ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila novembre kalo tile 26 la maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 44 kɔni ye maa 16 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni nɔgɔyara ayiwa kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra nin bana in na ko o bɛ taa maa 4,000 ale ni 505 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na o maa 4,000 ni 505 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ n'u nɔgɔyara ko o ye maa 3,000 ale ni 76 ye a maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la k'o ye maa 148 kɔni ye ayiwa an balimaw ni ne tun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan hali bi an tɛ sɛgɛn aw foli la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an mɛn don n'a nata